b'o jaabi de la. O lamɛn. Olu fana sɔrɔla dɔ de la o. O lamɛn. O cycle de direct o. O lamɛn n k'olu sɔrɔla min na o lamɛn n b'o f'i ye. Olu sɔrɔla min na n b'o f'i ye. O fɛn sɔrɔla min fana na n b'o f'i ye. N bɛna fɛn 4 f'i ye fɛn 4. O fɛn 4 bɔra danbaga de la. Danfɛnw bɔra o fɛn 4 na. Lamɛnni kɛ dɛ. N tulo b'i la. A bɛ fɔ min ma ko ta i b'o dɔn wa ta. I bɛ ta dɔn bamanankan na. Ta o ɲɛfɔ n ye. Ta o tɛ dugukolo ye wa. Ta dɔw ko a ma to. Non ta bamanankan na e bɛ ta dɔn i tɛ ta dɔn wa i tɛ bamanankan mɛn wa e ye bamanan ye wa. N ye bamanan n bɛ bamanankan mɛn n b'a mɛn n y'an ka faamuyali cogo la mais ko tulo bɛ taa kalanso don o don. Nka n'a fɔra ko tasuma i b'o mɛn wa tasuma. Awɔ tasuma. I b'o dɔn wa. Awɔ n b'o dɔn. Voilà donc n b'a f'i ye o faamu na ɲɔntɛ tasuma ye forobafili ye a fɔcogo ɲuman ye ta de ye quoi. Awɔ mais kamitu fɛ yen a bɛ fɔ dugukolo de ma ta dɔw k'a ma ko to o de ye n bila fili la. Ayi o tɛ fili ye ne ko bamanankan na. Bamanankan na ne bɛ ka kuma an bɛ ka kuma kan dɔ de la. Kamiti kan ka ca quoi an bɛ ka kuma kan min na ne y'o kan in de ta i ye k'o ɲɛf'i ye quoi i kana fɔ ko kamitiw fɛ yen n'i y'o fɔ o y'i taalen ye kuma kɔfɔ quoi o nafa ka dɔgɔ baro la. D'accord. I bɛ fiɲɛ dɔn fiɲɛ. I bɛ ji dɔn. N bɛ ji dɔn awɔ. I bɛ dugu dɔn dugu. O tɛ fɛn 4 ye wa. O ye fɛn 4 ye awɔ. Nin fɛn 4 de kɛra fɛn ye min bɔra danbaga la. O nin fɛn 4 bɔra danbaga la tuma min na a fɔra ko fɛn. Sinon fɛn kun tɛ yen dɛ. Ne ka kuma bɛ yen ko fɛn 4 bɔra danbaga la. Kosɛbɛ lamɛnni kɛ sa. An ka recherche bɛ danbaga in de kan minɛ danbaga in. Ale ye dɔnbali bɔra danbaga la. An ka recherche bɛ danbaga in de kan. Fɔ de ka fɔ ne danbaga. Hakɛto ta sa. Ayi hakɛto sa Bakari. Non Bakari hakɛto sa kana dusu sa Bakari kana dusu sa. Mɔgɔ min nana i kɔrɔbɔli kama i b'a to a k'i kɔrɔbɔ n'a sɛgɛnna a bɛ taa o tɛ dusuko ye o. An bi kuma ka dan an ka dɔnni de la quoi an tɛ se ka foyi fɔ an tɛ min dɔn. N b'a fɛ k'a f'i ye. N'i tɛ fɛn bɛ lamɛnni kɛ ne tɛ lamɛnni kɛ bɛ tiripureli kɛ mun na n'i tɛ fɛn bɛ lamɛnni kɛ. Lamɛnni kɛ yan a bɛ lamɛnni kɛ a bɛ lamɛnni kɛ. E dun tɛ fɛn dɔn an bɛɛ b'a bɛ tɛ fɛn dɔn lamɛnni kɛ an mɔgɔ ti la. Bakari kana dusu sa Bakari. N balimakɛ i bɛ n lamɛn i tulo bɛ n na nɔ. N tulo b'i la. Ne y'a f'i ye n ko danbaga kɔrɔ ye ko dɔnbali ale t'i hakili kɔnɔ min b'i hakili kɔnɔ o ye danfɛnw de ye fɛnw de b'i hakili kɔnɔ. N y'o de f'i ye i m'o mɛn. O kɔrɔ ye ko ale t'i dɔn fɛn ye a ka danfɛnw de b'i dɔn wa n'i b'a fɛ k'ale bonya dɔn k'a ka tilennenya dɔn k'a ka karama dɔn k'a ka setigiya dɔn i b'i danfɛnw de filɛ i b'a dɔn o de fɛ ne y'o kuma fɔ ye i m'o mɛn de wa. N y'o mɛn kɛ mais ne balimakɛ i bɛ hakɛ to. E ka hakɛ to bani e ka hakɛ to ni e y'o mɛn e bɛ tila ka ne ɲininka ko danbaga ye jɔnni ye tuguni wa. Mais est-ce que o fɛn ninnu e ko k'o fɛn ninnu lajɛ o fɛn ninnu e bolo olu nana dugukolo ka ten gansan. Ne m'a f'i ye n k'u nana gansan dɛ. Est-ce que ne y'a mɛn o fɛn ninnu yɛrɛ dugukolo ka cogo jumɛn na. Voilà n bɛ k'o cogo de f'i ye e ye ne ɲininka de ne b'a la k'o cogo de f'i ye i ye ne ɲininka mɔgɔ ko mɔgɔ b'i yɛrɛ dɔn cogo di. I ko k'an danna ka bɔ mun na i ye ne ɲininka o de la ne b'o ɲɛfɔli de la n ye fɛn 4 de f'i ye. O fɛn 4 olu de bɔra danbaga la. Olu bɔra danbaga la tuma min na a fɔra ko danni kɛra. Olu de bɔra danbaga la tuma min na a welela o la ko fɛn. O ye fɛn jumɛn ye ji fiɲɛ dugu ta. Awɔ mais balimakɛ e tɛ ka ne faamuya e yɛrɛ ko olu bɔra danbaga la danbaga mais danbaga in ye jɔn ye ne ka kuma bɛ yen de o. Toujours i b'a fɛ n ka segin ka jaabi ka f'i ye hali bi yan. Mais i ka jaabi kɔnɔla la e tɛ ka se ka ne jaabi o e ko o fɛn ninnu bɔra danbaga la. I b'a fɔ ko jaabi de min wasa ne k'i ma ne ko e ma fɛn min danna o de b'i dɔn a bɔra min na anw de y'a fɔ a ma ko danni kɛbaga nka ale tɛ dɔn fɛn ye a fɔra ko ale ye dɔnbali de ye dɔnbali o kɔrɔ ye ko ale
t'i dɔn a t'i hakili de kɔnɔ quoi. D'accord. Jumɛn de bɛ hakili kɔnɔ danfɛnw de bɛ hakili kɔnɔ i m'a faamu hali bi. Ne mun faamuya e ka côté la sisan. E m'a faamu hali bi wa n balimakɛ ne ye min fɔ lamɛn ne ye min fɔ e m'a faamu hali bi wa. E bɛ fɛ an k'a ye dɔrɔn ka d'aw ma an k'a dɔn ko banga bɛ yen buna adamadenw bɛ yen an bɛ dugukolo kan an ka d'aw ma an nana ten an tunga. Karamɔgɔ muso dɔ bɛ ne bolo karamɔgɔ Jalo hakɛto n bɛna bɔ kuma in kɔnɔ hakɛto n bɛna bɔ kuma in kɔnɔ an balimakɛ n lamɛn ne bɛ ka don i ni mɔgɔw cɛ e b'a fɛ min ka di i ye ne k'o fɔ de wa ayi n b'a fɛ k'i ɲininka o ayi mun ka di ne o tɛ dɛ n bɛ fɛ an k'a dɔn de an ka bɔ fili la e ko ne y'a f'i ye ne t'a dɔn ne de m'a f'i ye n ko ne t'a dɔn wa donc ni e b'a dɔn e bɛ se k'a ɲɛfɔ ne ne k'e ma n ko o ye dɔnbali de ye ne t'a dɔn ne bɛ ka parce que aw bɛ na ni kamitiya ye cogo min na aw bɛ na ni kamitiya ye cogo min na ne bɛ k'o de jaabi ja i t'a to n ka kuma awɔ n b'i to i ka kuma i t'a to n ka kuma wa bon n to yen n ka kuma n b'i deli i ye ne ɲininka de n b'a fɛ k'i jaabi de n t'a fɛ k'i jaabi ni dusu ye n t'a fɛ k'i jaabi ni dɔgɔlima ye n b'a fɛ k'i jaabi ni faamu de ye masa min ye danni kɛ anw t'a dɔn anw b'a wele de ko masa dɔnbali o kɔrɔ ye ko a ma dɔn masa min ye danni kɛ ale t'i dɔn fɛn ye danfɛnw de bɛ dɔn ne bɛ ka danfɛnw de ɲɛfɔ i ye n y'a f'i ye n'i b'a fɛ k'ale ka se dɔn n'i b'a fɛ k'ale ka bonya dɔn n'i b'a fɛ k'ale ka tilennenya dɔn i bɛ danfɛnw de filɛ i b'a dɔn o de fɛ n'o jaabi m'e wasa e bɛ fɛ ne ka mun wɛrɛ de fɔ i ye n'a sɔrɔ e b'a dɔn pa e k'a ɲɛfɔ ne ko n t'a dɔn donc n b'i lamɛn n'i b'a dɔn i b'a ɲɛfɔ n ye i ka micro dayɛlɛ i ka kuma i k'a ɲɛfɔ n ye parce que ne kɔni t'a dɔn aw ka bɔya mun na i bɛ se k'i ka micro dayɛlɛ awɔ a ye kuma di karamɔgɔ ma sisan ale fɛnɛ ka komi e m'a dɔn an b'a to karamɔgɔ ko fɔ an ɲɛna ne dɔrɔn tɛ dɛ ale dɔnbaga yɛrɛ de tɛ yan mais ale de dɔnbaga tɛ yan anw de y'a fɔ ko i b'a dɔn anw y'a fɔ Egypte kan na ko an mɔ nara i b'o kɔrɔ dɔn n bɛna a kɔrɔ f'i ye bamanankan na ko masa dogolen masa dɔnbali ko nka ko tile bi a masa in kɔ yira i b'o kɔrɔ dɔn ko masa min don a masa in ma dɔn ko nka ko tile b'a représenter tile b'a représenter kɔrɔ ye di tile de yera parce que ni tile tɛ ɲɛnɛmaya tɛ ale de bɛ ɲɛnɛmaya di o kɔrɔ ye ko masa min ye ɲɛnɛmaya di anw t'a dɔn dɛ nka tile b'a kɔ yira tile de b'a représenter an mɔ nana kɔrɔ ye ko anw t'a dɔn i bɛ hakɛ to ni tile b'a mɔgɔ min bɛ fɛn mun représenter i bɛ fɛn mun représenter o kɔrɔ ko fɛn dɔ kɔni bɛ yen ni tile nana ale représenter o kɔrɔ ko fɛn dɔ bɛ tile kɔfɛ o i sɔnna a fɔra ye ko a tɛ yan dɔ de y'a f'i ye ko a tɛ yan a bɛ yen dɛ fɛn dɔ bɛ yen an kɔni mana ten lamɛn i y'a mɛn mɔgɔ dɔ de fɛ ko a tɛ yan e y'a mɛn mɔgɔ dɔ fɛ ko a tɛ yen wa bon n'a bɛ yen ne ka kuma bɛ yen de o a bɛ yen mais ni e dalen don a la ko a bɛ yen anw yɛrɛ dalen don a la ko a bɛ yen e ko k'i t'a dɔn wa anw yɛrɛ t'a dɔn n'a bɛ yen anw t'a dɔn n'a bɛ yen n'a kuma lamɛn n'a bɛ yen a b'a bato cogo jumɛn ani bato ka kan ou bien ani bato man kan bato fɛn bɛɛ ye danfɛn de ye n'i y'a mɛn ko a bato i bɛ se ka min dɔgɔya i b'o de bato n'a bɛ yen n'i y'a mɛn lamɛn n'i ye ɲininkali kɛ i b'a to i ka jaabi de i kana kuma bugɔ ka don ɲɔgɔn na o ye denmisɛnnin ko de ye quoi ne bɛ k'i bonya de balimakɛ hakɛto n'i ye ɲininkali kɛ i b'i tulo majɔ k'i ka jaabi lamɛn n'i jaabira n'i bɛ kuma i bɛ sɔrɔ ka kuma quoi ayiwa ok hakɛto wala n b'a fɛ k'a f'i ye bato fɛn bɛɛ ye danfɛn de ye n'i y'a ye ko fɛn fɛn bɛ bato o ye min dɔnna min ka d'a ye a dɔnna min man d'a ye a dɔnna a bɛ sɔn min ma i b'o de bato k'a diyaɲɛko kɛ a ye pour que i kana a goyaɲɛko k'a ye ou bien n'a fɔra k'i suli fɛn fɛn o kɔrɔ k'e bɛ se k'i yanga o de kunna donc e ye bato min fɔ sisan dɛ bato fɛn bɛɛ ye danfɛn de ye quoi danbaga tɛ o ye danbaga ka bon bato ma ale ye bato de dan ka di anw ma o ye ko de ye anw b'a kɛ ɲɔgɔn ye parce que anw de bɛ se ka ɲɔgɔn dɔgɔya anw de kan ka ɲɔgɔn bato donc anw t'i bato dɔn k'a kɛ fɛn dɔ danbaga ye anw b'a dɔn bato de dɔn ko anw de b'a kɛ ɲɔgɔn ye arabukan dɛ bamanankan de don anw de b'a kɛ ɲɔgɔn ye i ye jaabi faamu i bɛ se ka kuma ayiwa ok e ko bato an b'o kɛ an ni ɲɔgɔn ye de
est-ce que femme il est femme il reka kuma konola la iko qui est femme donc qui bo bato an y'a dɔn ko tile nana ale représenter i bi ka fɔ kan tɛ mun dɔn i ko tile de nana représenter o kɔrɔ k'an ye tile dɔn quoi donc n'an ye tile dɔn an k'an ka tile bato o bato an b'o kɛ cogo jumɛn na tile ti bato tile bi jansa de tile bi jansa de tile bi ye nga tile ma dɔn tile ma dɔn tile bi ye mais tile ma dɔn tile bi ye mais tile ma dɔn ok lamɛn sa lamɛn tile mɔgɔw ɲɛ bɛ a la mais mɔgɔ si tɛ yen min ye tile dɔn o mɔgɔ si tɛ yen fɛn bi dɔn cogo di a bi dɔn a farikolo la mɔgɔ si tɛ tile farikolo dɔn a bi dɔn a kɛwale a min k'a dɔn ko nin ka d'a ye k'a dɔn ko nin man d'a ye diɲɛ ko ni goɲɛ ko mɔgɔ t'o dɔn tile la quoi donc tile ye jansanfɛn de ye jansali kɔrɔ ye nin fɛn in a ye nin kɛ n ye ne bi n ka nisɔndiya jira a la o ni bato tɛ kelen ye bato ye kana fɛn dɔ dɔgɔya est ce que i bi mɔgɔ dɔ dɔn min ye tile dɔgɔya i bi mɔgɔ dɔ dɔn min ko ne bɛna tile nɛni walima n bɛna tile bombarder donc bato fɛn ye fɛn dɔgɔ fɛn min bɛ se ka dɔgɔya o de bi bato donc tile mɔgɔ se tɛ mɔgɔ ye k'a dɔgɔya se tɛ mɔgɔ ye k'a bato se tɛ mɔgɔ ye k'a nɛni se tɛ mɔgɔ ye k'a bombarder parce que i t'a dɔn se t'i ye donc tile ye fɛn dakɛɲɛnen de ye a ti tɛmɛ dugu la k'i ka dɔgɔ a ye ɲɛnɛmaya di diɲɛ bɛɛ ma n'i juguyara a ti ban i la n'i ɲɛna a ti ban i la n'i kɛra fɛn o fɛn tile b'a ka tileya hakɛ dafa i ye mais donc o de la fɔra ko a bɛ damaga kɔ jira karamɔgɔkɛ ka kuma kɔnɔla la ale ko ma a ka kuma kɔnɔ karamɔgɔkɛ jumɛn karamɔgɔkɛ jumɛn ne karamɔgɔkɛ non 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 i ne bɛ o to yen i ne bɛ min na an k'o ɲɛfɔ n'a sɔrɔ ne ye min fɔ n'i ma sɔn o de ma i b'o fɔ karamɔgɔkɛ ta to yen bon e ko i bɛ mun dɔn i b'o de bato i m'o fɔ wa n y'o de fɔ voilà i bɛ fɛn mun dɔn i b'o de bato donc an ye tile ye mais an tɛ tile dɔn donc an b'an ka tile ti bato fɛn ne y'a fɔ tile ti bato quoi tile bɛ jansa de voilà a bɛ jansa de a ti bato donc maintenant kamitu an bɛ jɔn de bato an bɛ tile jansa mais an bɛ jɔn bato voilà o lamɛn sa i bi faamuba sɔrɔ o kuma in na anw bi a k'u kun dɔ k'u kun anw bi an bɛnbaw de bato ka d'a kan an y'olu de dɔn lamɛnni kɛ ka d'a kan an y'olu de dɔn u ye min to an ye k'a yira an na nin de ka di anw ye dɛ a ye nin kɛ nin de man di anw ye dɛ a kana nin kɛ ɔ n'i y'a ye ko anw bi ɲɛnɛmaya lamɛn n'i y'a ye ko anw bi ɲɛnɛmaya in na yan olu de tɛmɛna anw ka kɛ ye bi farikolo changera mais joli min b'an na joli min ma falen quoi bɛnbaw joli de bɛ an na quoi a b'i n'a fɔ an b'a la k'olu de représenter yan ni ko min y'an kamana gan an bɛ se k'a fɔ jɔn ye an b'a fɔ olu de ye ka d'a kan an b'olu de nɔ na an t'an bɔ yɔrɔ dɔn an t'an ta yɔrɔ dɔn taa yɔrɔ tiɲɛ bɛ jɔn de bolo ɲɛnɛmaya ye sugon de ye a tiɲɛ bi taalenw de bolo ni min y'anw kamana gan an b'olu de wele k'a fɔ olu ye nin ko in y'anw sɛgɛn wa anw de bɛ aw nɔ na yan a y'an dɛmɛ o la min ka d'u ye an b'o de kɛ min man d'u ye an t'o kɛ fiyewu o de y'u batolen ye k'u diyaɲɛko kɛ k'u goyaɲɛko to yen o de ye u bato o de bɛ wele ko bato donc anw b'an bɛnbaw de bato et puis anw yɛrɛ minnu bɛ ɲɛnɛmaya la yan an bɛ ɲɔgɔn bato ka d'a kan an ti hakɛ dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ti hakɛ tɛmɛ ɲɔgɔn kan danfɛn bɛɛ lajɛlen ni bato ka kan i kan k'a bɛɛ bato kan'a latiɲɛ quoi kosɛbɛ i ye faamu sɔrɔ an ka bato fɛn na wa awɔ n ye faamu sɔrɔ o la donc an bɛ yɛlɛ tuguni an b'an bɛnbaw de bato an bɛnbaw fɛnɛ tun bɛ ka jɔn de bato olu fɛnɛ bɛnbaw a tɛ kɛ ten yan ou bien a tɛ kɛ ten de olu fɛnɛ bɛnbaw ne ma i ka nin kuma in faamuya ma i ka kuma nin faamuya i bɛ segin a kan ma faamu an b'an bɛnbaw bato Jalo an bɛnbaw kuma fɛ ka émotion kɛ ka kuma kan Jalo
Jalo kuma tiɲɛ ka di wa wayi a bɛ ka taa ni kuma ye kuma tacogo kɛ mɛ ni kuma bɛ ka se yɔrɔ dɔ la ko bɛ ka kɛ malobaliya ye nin ye fara e mo kelen min fɔ sisan e seginna min ka sa a ɲininka farafinna danbe o ye bato a y'a ɲɛfɔ sisan ni fɛn mun ni ɲɔgɔn cɛ farafinna danbe ye nin kelen fɔ mɛ mɔgɔ kɛra cogo cogo ni i b'a dɔn ni hali n'a tɛ hakilina kelen na n'a tɛ fɛn kelen na mɛ ni malifin danbe bɔ la o de la ne y'o fɔ n'i kɛra jugu sago ye ni mɔgɔnifin danbe bɔr'i la kuwa sinon ni danbe dɔɔni bɛ yen ni mɔgɔ bɛ ka kuma fɛ a bɛ ka se fɛn dɔ la hali n'a sɔrɔ a tɛ siya kelen ye a bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ ni ninnu ye arabu dɔ ye b'a lamɛn ni ninnu ye tubabu dɔ ye ni cɛ ni bɛ bonya las'olu ma ni ye denmisɛnnin fitinin de ye ta mɛ ni bonya tɛ fɔla i b'a dɔn bɛɛ nana ka lamɔ bɔ anw fɛ yen an bɔ an b'o la sinon a kɛra cogo o cogo hali n'i y'a sɔrɔ ko nin ye c'est vrai jabɛ k'a fɛ yen a tɛ seli a tɛ sun mɛ i bɛ leçon dɔ sɔrɔ a bolo o ye mun ye i fa ma min ma i ba ma min ma i mɔkɛ ma min ma e bɛ se ka kɛ min mɔkɛ yɛrɛ ye i fa a sara joona ka tɛmɛ a ye mɛ nin bɛ ka min fɔ e ye bi cɛkɔrɔba kumakan de don ne ma fɔ i k'a ta koyi mɛ i bɛ mɛnni kɛ i bɛ faamuyali kɛ mɛ e bɛ ka taa cogo min na fo k'e sari tɛ faamuyali kɛ parce que n'i bɛ ka fɛn jɛ ni murɔdiya ni saboteli i tɛ faamuyali kɛ wa ni ne bɛ ka to afiriki ɔ man ko ni ninnu ye tubabu dɔ sigilen ye bi ko bɛ na bɛɛ fɔ e b'i nɔrɔ ko hali i tɛ fin sama i b'a mɛn parce que a fɔra ko arabu de bɛ ka kuma mɛ i tɔɲɔgɔn dɔ fɔ ka fɔ o tɔgɔkɔrɔba ma de bɛ ka kuma e bɛ k'o kɛ ni bɔrɔndiya i ka kuma i ɲɛna ko an ye denmisɛnnin ya n ka jɛ plus de 45 ans i bɛ ka kuma ta cogo min na i bɛ ka min kɛ tan anw i bɛ ka ironie min kɛ quoi an ɲɛ b'a bɛɛ la mɛ komi Jalo ale dusu ka ɲi an bɛ ba bolo a ka taa n'a ye an ka bonya b'a kan mɛ i bɛ ka min kɛ i ka tila k'a fɔ ko an ɲɛ b'i ka kɛta la an ɲɛ b'i ka fɔta la i bɛ ka ironie min kɛ quoi malobaliya de don fo ka f'i ye i bɛ ka min kɛ tan wa e tɛna faamuyali kɛ fo ka diɲɛ wuli wa i bɛ ka taa cogo min na n'i y'i ja changer ni m'i ja changer hali n'i mɔgɔ tɛ diinɛ kelen na hali taar'i sigi dɔ ma fɛ a bɛ ka do sɔrɔ i b'a lajɛ de i bɛ dɔ sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ faamuyali k'a kɔnɔ mɛ i bɛ ka taa i tɛ faamuyali kɛ fo ka diɲɛ wuli Jalo kuma b'i bolo karamɔgɔ i b'a hakɛ to n fana bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ parce que i b'a dɔn ne ni cɛ de tun bɛ kuma la fɔlɔ n y'a passé farafinna danbe ma karamɔgɔ Jalo fana yɛlɛla u bɛ kuma la karamɔgɔkɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɔra k'a fɔ cogoya min na anw tɛ denmisɛnnin ye yan an bɛ ko faamu kuma bɛ ka f'i ɲɛna ka dɛsɛ e dara arabu la i ma deli k'u ye i ma kira Mamadu y'i ɲɛna a bɔra n'a ka kuranɛ ka na i ko k'i ye silamɛ i dar'u la cɛbakɔrɔ min filɛ n'i kɛrɛfɛ ko Jalo ne kalan bɔkolo la a kumakan dɔrɔn lamɛn dɛ ne n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye mɛ i b'a dɔn hɔrɔnya dafara nin na maaya dafara nin na farafinya yɛrɛ dafara nin na e y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan nɔ ko o diinɛ nana sɔn anw de bolo ko anw de tun y'a ko bɛɛ dɔn k'u taara ɲaami ko kana da anw ma i tɛ kuma kelen fɔ quoi i ka kuma marimayɛlen don quoi vraiment ni ne yɛrɛ don ne t'i ka kuma lamɛn parce que cɛbakɔrɔ quoi i bɛ taa sira kelen de kan n kɔrɔkɛ bɔra k'a f'i ɲɛna sisan ni mɔgɔ kɛra faden sago ye ka ban quoi kuma banna parce que e bɛ ka min kɛ yan e bɛ k'a ɲini de jagoya ni fin ka anw kɛ jɔn ye ka hakili minɛ ka anw danbɛn ka taa o arabu ko in ma anw bɔlen don ko min kɔnɔ ko anw bɛ fɛ ka kun dɛ karamɔgɔ bɛ k'u yɛrɛ faga dutigi de filɛ ne tango ye a bɛ ka kuma i fɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ ka kuma i fɛ e t'a dɔn mɔgɔ qualité minnu yɛrɛ don danbetigiw de bɛ ka kuma i fɛ ni danbe ni hɔrɔnya ye farafinna danbe ye kuma bɛɛ fɔ e ɲɛna k'a ban pewu mɛ o bɛɛ la e bɛ ka wo ɲini nin na i bɛ se ka nin ko tiɲɛ cogoya min na ka i hakili kɛ k'a ɲaami cogoya min na dɔw bɛ se k'i lamɛn nin na k'i lafili i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma minnu bɛ ka f'i ɲɛna kulonkɛ kumaw tɛ golofin de sɛgɛnna anw minɛna jɔnya na n b'a dɔn i b'o dɔn cɔ k'a fɔ k'an minɛna farikolo la jɔnya na k'an minɛ hakili jɔnya la o de ye diinɛ ye an b'a fɛ ka bɔ o kɔnɔ an ka se ka taa ɲɛ an ka kɛ an yɛrɛ ye don o don an bɛ wuli ka laseliw kɛ ka ɲɛɲiniw kɛ ka an ka énergie n'an ka nafolo bɛɛ don a la e bɛ n'i jɔ yan kuma tɛ ka bɔ i da kuma fɛn o mana fɔ i bɛ wo sɔrɔ ka bɔ o la i ka kuma fana kuma tilennenw tɛ ala ka tiɲɛ fɔ quoi vraiment ok ayiwa i bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ne y'aw bɛn mɛ depuis ne ye kuma daminɛ ma deli ka pɛrɛn mɔgɔ kuma ma pɛrɛn mɔgɔ kuma ma mɔgɔ dɔgɔya ma kuma lankolon fɔ mɔgɔ si ye n b'i ka ɲininkaliw n'i kun pɛrɛn ka bɔ kuma sɔrɔ jiginna koyi i ta kɔrɔdɔnnen don koyi e tɛ ka pɛrɛn koyi i bɛ ka recordeli minnu ni fɛn minnu kɛ pour que ka wo sɔrɔ sinon e ye farafinna danbe ɲininka kuma kelen min na i ye Jalo ɲininka o kuma kelen na o ju tɛ dɔwɛrɛ dɛ pour que ka se ka wo sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o wo kɛ farafinna danbe e fana o fana kuma ko bato bɛ kɛ tan Jalo fana nana o kelen fɔ hali sibiri dayɔrɔ t'u cɛ kuma mana fɔ cogo cogo yɔrɔ kuma bɛ o ɲɔgɔn kɔ n'u ma fɔ maa kelen fɛ mais sibiri dayɔrɔ bɛɛ kɔrɔ ye kɔrɔ kelen Jalo ye kuma kelen bɔ kɔrɔ kelen bato farafinna danbe o kelen fɔ se ka fɔ kuma kun tigɛ yɔrɔ de tɛ kelen ye mais e kuma fɛ de dɔ ka bɔ u ni kuma ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ kelen ye mɔgɔ i kɛra cogo cogo n'i nana ka sɔrɔ k'i bɛna mɔgɔw kɔrɔbɔ ni hali o yɛrɛ bɛ jɛnɛtigɛ fɛ n'i nana k'i bɛ mɔgɔw kɔrɔbɔ n'i y'a ye k'a fɔ tiɲɛna ninnu hali u ka ko a taabolo tiɲɛna fɛn bɛ na i bɛ kɛ hɔrɔn ye
Ani ma fenge ibi jibi ta ou bien mais kana ese ka ki ba ni ironie quoi mo kemeni ko de be sape wa on go be dumo am be ka lamini ke wa am be ka lamini ke tugo no wa am ko do de ante na mai wa am be ka sa binan ko am be bidur ko de ya fama on yera do dina ti donne mais kama be ko deme bo e yana ko dem san de yawa an ka foli b'aw ye kosɛbɛ Bakari an y'a kuma ninnu bɛɛ faamuya n balimakɛ hali bi i b'i dusu minɛ ka to ka lamɛnni kɛ i ye ɲininkali min kɛ n y'a fɔ n ko an b'an bɛnbaw de bato i ko k'an bɔra minnu na k'olu tun bɛ jɔnni de bato olu fana tun bɛ u bɛnbaw de bato o la o de bɛna an bila ka taa sisan bato yɛrɛ kumaden nana cogo di bato kuma nana cogo di ala ko nana diɲɛ kɔnɔ cogo di o bɛna an bila ka taa o de ɲɛfɔ i ye sisan o la i b'a dɔn ko ala ye jɔnni ye o la i b'a dɔn ko danbaga ye jɔnni ye kosɛbɛ i bɛ kuma in lamɛn dɛ an bɛ ka kuma min fɔ kuma gɛlɛnw don nka kuma jugu tɛ quoi kosɛbɛ kuma gɛlɛn ni kuma jugu olu tɛ kelen ye quoi ne tɛ kuma jugu bɔ n da kɔnɔ ne bɛ kuma gɛlɛn de fɔ mais ne tɛ kuma jugu fɔ n b'a fɛ k'a f'i ye ɲɛnɛmaya an filɛ nin ɲɛnɛmaya min na mɔgɔ ye bɛnbaw ka ɲɛfɔli la mɔgɔ ye lagare de ye danfɛnw na mɔgɔ ye lagare de ye o kɔrɔ ye ko danfɛn sɔn fanba ka kɔrɔ ni mɔgɔw ye mɔgɔya tun bɛ balolen dugukolo sanfɛ ka san ba caman kɛ wawoloya de la i bɛ wawoloya kɔrɔ dɔn bamanankan na n t'o kɔrɔ dɔn wawoloya kɔrɔ ye bamanankan na kodɔnbaliya ka balo i n'a fɔ baganw ka yaala kungo kɔnɔ ka yiridenw dun ka furabuluw dun i mana yɔrɔ min sɔrɔ i bɛ si yen mɔgɔya tun bɛ ten de mɔgɔya ye waati jan de kɛ o cogo in na o y'a sɔrɔ hakili bɛ mɔgɔw la mais conscience tɛ yen conscience o ye tubabukan ye nka n b'a bamanankan f'i ye o kɔrɔ ye ko ŋɛnɛ ŋɛnɛ tun tɛ mɔgɔw la tuma min na ni ŋɛnɛ sɔrɔla mɔgɔw la mɔgɔw y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la est ce que an man kan ka dugu sigi wa est ce que an man kan ka so kɛ yen ka so kɛ yen ɔ so min jɔra fɔlɔ o de ye buguso ye so korilen i m'a mɛn ko bomoso o y'o de ye ko ye quoi o so min kɛra ye mɔgɔw nana ye ka taa balo ɲini ka na dumuni kɛ so u nana est ce que an man kan ka furu kɛ wa u nana furu sariya sigi ka furu kɛ yen u nana ye est ce que an man kan ka maya kɛ wa maya o ma fɔlɔ min kiriyera o kɛra i ba de ye mɔgɔ ba o de kɛra ma fɔlɔ ye ma min bilala o sanfɛ o kɛra masa ye ma min bilala o sanfɛ a fɔra o ma ko masa masa kɛra yen tuma min na sariyaw sigira sariyaw sigilen masa sanfɛ min sigira a bɛ fɔra o ma ko mari ɲinini tilala ka na kɛ tuguni yala jɔn yɛrɛ de ye anw dan anw danbaga ye jɔn de ye o y'a sɔrɔ hakili o b'a yir'i la k'a fɔ ko hakilitigi de bɛ a yɛrɛ ɲininka tuma bɛɛ mun de la nin kɛra nin kɛbaga ye jɔn de ye hakilitigi de b'a yɛrɛ ɲininka o de bɛ hakili bila ka baara kɛ anw danbaga ye jɔn ye karamɔgɔ ɲinini de daminɛna o la yeta ani yebali bɛɛ la hakili ye yaala fan bɛɛ bɛnbaw ye min ye ko tiɲɛ na an danbaga in an m'a ye nka an b'a jigin tile min filɛ nin ye dɛ ni tile in tɛ foyi tɛ min bɛ balo o kɔrɔ ye ko ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen bajulaka ye tile de ye o kɔrɔ ye ko taa i ɲɛ bɛ taa min na dɛ ɲɛnɛmaya bɔra taa yɛrɛ de la quoi ɲɛnɛmaya bɔra taa de la quoi taa de bɛ se ka yɛlɛma don fɛn bɛɛ la mais foyi tɛ se ka yɛlɛma don taa la taa mana fɛn fɛn jeni a b'a bɔ a sugu la k'a kɛ sugu wɛrɛ ye mais foyi tɛ yen min bɛ se ka taa jeni k'a bɔ a sugu la o tɛ se ka kɛ quoi. I bɛ hakili to e ko tile nana fɛn dɔ de représenter i ka kuma kɔnɔla la i ka kuma kɔnɔ i ko tile k'ale bilara ka na fɛn dɔ de représenter m'a dɔn ni hakili b'a la i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ n bɛ segin a kan i k'a mɛn
tile bɛ min représenter ɲinini kɛra ko danbaga ye jɔnni ye bɛnbaw ko tiɲɛ na danbaga ye an m'a ye dɛ an t'a dɔn yɛrɛ nka an filɛ ɲɛnɛmaya min na ɲɛnɛmaya in bɛɛ lajɛlen dulonnen bɛ min na o ye tile ye bɛɛ lajɛlen ye danganiya kɛ o ka recherche bɛɛ lajɛlen taara ɲinini kɛ ka sɔn a mɔ k'a fɔ ko tiɲɛ na ɲɛnɛmaya bajula k'a ye tile de ye o yɔrɔ in de la sisan u nan'u miiri k'a fɔ anw filɛ nin yɔrɔ min na yan anw ka ɲɛnɛmaya dulonnen don tile la ja tile yɛrɛ ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ yen wa o kumana fɛ nin ɲɛnɛmaya in tile de bi danbaga ye représenter anw ka faamu na tile de b'a représenter mais anw t'a dɔn i bɛ hakɛ to représenter c'est très important e mana i woloden bila k'a ka tigi i représenter o kɔrɔ k'e bɛ kɔfɛ o a bɛ yen o an bɛɛ bɛn'a kan ko a bɛ yen voilà an bɛɛ bɛn'a kan ko a bɛ yen mais an t'a dɔn ni ne ye n woloden bila ka taa e fɛ yen région na ka taa ne représenter ne woloden b'a fɔ ko Jalo ye ne bila ka na a yɛrɛ bɛ kɔfɛ yen mais est-ce que e bɛ ne dɔn wa ne t'i dɔn n bɛ tile de dɔn voilà donc a bɛ ten de quoi voilà donc o b'a yira k'a fɔ n bɛ yɔrɔ min nɔfɛ dɛ o b'a yira k'a fɔ fɛn min y'o bɛɛ dilan i y'a faamuya o bɛ bato i y'a faamuya o bɛ bato cogo a ye ka ne lamɛn bani tile tɛ bato fɛn tile ye jansa fɛn ye e filɛ ka bato min fɔ bato ye ko de ye quoi bato danna de bato danna de k'a di anw ma o mun kama i b'a dɔn bato ye i ka e ka ne lamɛn sa bato ye ça c'est la reconnaissance ɲumanya dɔnni o tɛ ya tiɲɛ yɛrɛ la nin ye baara ye vraiment nin ye baara ye awɔ n bɛ lamɛnni kɛ n bɛ lamɛnni kɛ nin ye baara ye dɛ bato n'i y'a mɛn ko bato n'i y'a mɛn ko bato ne y'a fɔ n ko bato tɛ arabukan ye o n balimakɛ bato ye bamanankan de ye bato ye ko de ye wa i bi hakili bi ko ko ye k'a ye ko ye danfɛn de ye dɛ fɛn fɛn ma da hakili t'o ye donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bato ye danfɛn ye o b'a yira la ko danbaga n bɛ danbaga min fɔ ale ye bato de dan k'a di anw ma anw ka fɛn de don anw de b'a labaara anw b'a labaara an ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ dama ko ye k'a ye ko ye danfɛn de ye dɛ fɛn fɛn ma da hakili t'o ye donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bato ye danfɛn ye o b'a yira la ko danbaga n bɛ danbaga min fɔ ale ye bato de dan k'a di anw ma anw ka fɛn de don anw de b'a labaara anw b'a labaara an ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ dama parce que goyaɲɛ ko bɛ a la ça c'est très important i b'a diyaɲɛ ko kɛ a ye k'a goyaɲɛ ko to yen o de la sisan i b'a ye ko bato fɛn bɛɛ ye danfɛn de ye e min dɔn e bɛ se k'a dɔn cogo di ko nin ka d'a ye k'i b'o k'a ye e tɛ fɛn min dɔn e bɛ se k'a dɔn cogo di ko nin man d'a ye ko n t'o k'a la e b'o dɔn cogo di i tɛ fɛn min dɔn e bɛ se k'a fɔ an ye mun de ka di tile e yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di tile ye k'o kɛ tile ye e k'o fɔ an ye tan tile diyaɲɛ ko dɔ fɔ n ye i ka tile goyaɲɛ ko i ka dɔ fɔ n ye o la fɛn fila dɔrɔn kelen kelen i k'a fɔ ko nin de ka di tile ye bon an k'an k'o de kɛ tile ye i k'a fɔ ko nin de man di tile ye an man kan ka ma dɔn tile min ye an y'a fɔ ko tile min bi danbaga ko jira tile ma dɔn o kɔrɔ ye ko danbaga ye dɔnbali de ye ale t'i dɔn n'a sɔrɔla n b'a misaliya d'i ma n'a sɔrɔla ko tile ye a ka premier ministre ye ɲɛnamaya kɔnɔ président yɛrɛ bɛ yen n'o ye danbaga yɛrɛ ye premier ministre ma dɔn yɔrɔ min na y'a dɔn fanga min b'o fanga in sanfɛ o kɔrɔ ye k'o t'i dɔn donc wa tile t'i bato fɛn ye diyaɲɛ ko ni goyaɲɛ ko t'a la e bɛ fɛ k'a fɔ an ye bato yɛrɛ de kɔrɔ ye di sisan bato kɔrɔ ye Bakari ka i tɔgɔ in t'i tɔgɔ in dɔn min ka di e ye dɛ bato danna de ne ni e ye min ka di e ye ne y'o dɔn min man di bato di parce que
I goyanye ko manga ko taka i sɛgɛrɛ o y'i dɔgɔyalen de ye o la bato fɛn bɛɛ bɛ se ka dɔgɔya bato fɛn bɛɛ bɛ se ka nɛni bato fɛn bɛɛ bɛ se ka buruja mɔgɔ bɛ se k'i y'an ka bato fɛn bɛɛ kunna parce que a fɔra k'i k'i suli a ye de e bi mɔgɔ dɔ dɔn min bɛ se ka tile dɔgɔya donc le mot bateau danfɛn don bateau danfɛn don fɛnw de bɛ ɲɛ ka bon bateau ma tile yɛrɛ ma se ka bateau mɔgɔ fɛ sara an ko damaga tile don an y'o ye an ɲɛna hali n'an t'a dɔn an y'a ye an ɲɛna an ma se k'o bato mais an bɛ se ka damaga bato cogo d'an ma min ɲɛ an t'a dɔn donc o ye kuma in faamu ni de don n bɛna jigin n bɛna baara dɔ kɛ n b'i hakɛto ɲini karamɔgɔ hakɛto karamɔgɔ Jalo kana jigi hakɛto kana jigi hakɛto n bolo bɛ duguma o ye fɔlɔ cɛ balalen bɛ bato ko min na quoi an bɛna bato yira la karamɔgɔ Namuruju bɛ yan karamɔgɔ Namuruju hakɛto taa suratu 106 verset 3 min kan ka bato bɛ yen quoi hakɛto i fɔlen don yanni karamɔgɔ Jalo ka taa i bɛ hakɛto karamɔgɔ hakɛto e ko k'a ka taa min karamɔgɔ kana jigi fɔlɔ dɛ kana jigi suratu 106 verset 3 hakɛto bayi min kan ka bato bɛ yen hakɛto bayi hakɛto bayi min kan ka bato bɛ sa e ka hakɛto sa an bɛna karamɔgɔ Jalo ka kuma de se man ca quoi karamɔgɔ kuranɛ b'a yɛrɛ kɛrɛfɛ a bɛ se ka kalan awala alabo suratu 106 verset 3 non ne b'aw lamɛn ne tɛ se kalan ni karamɔgɔ ni labo sa ni labo an ka taga suratu 106 verset 3 yɛrɛ ka kalan quoi ni ne ko ne b'a la ni ne ko ne b'a la ni ne ko ne b'a la suratu 106 verset 3 bɛɛ ka ni ne ko ne b'a la o yɛlɛlen don o dolen don o de kan ka bato karamɔgɔ Namuruju hakɛto suratu 106 verset 3 an ka bɔ yan yɔrɔ in na quoi karamɔgɔ Namuruju tɛ yan karamɔgɔ Namuruju problème dɔ bɛ live la quoi Sagatara ko live bɛ ka bɛɛ kɛ donc dugumɔgɔw ka live tapoter maximum sinon Farafinna Dame bɛ yen nɔ ale bɛ se ka kɛ Guinée Massa non a ma se an ka afficher quoi kuranɛ b'a bolo n'a t'a a ma se an ka afficher quoi kuranɛ b'a bolo n'a t'a afficher a b'a to yen dɔrɔn a plaqué quoi mais n bɛ se ka kalan kɔni mais n tɛ se ka caméra jɔ a kan quoi ni bɛ se ka kalan ko sa a ko verset 3 a ko qu'il adore donc le Seigneur de cette maison la Kaaba qu'il adore donc le Seigneur de cette maison la Kaaba an bɛ cɛ ɲini wala an bɛ cɛ